Auka bi kunnafoni bakurubaw la lakana baliya min sabatilen do Bamako ni wagati laban na kunungo kamelen dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Adama Sako muru kɔni turula ale la a ka baarakɛyɔrɔ la walejugukɛbaa dɔw fɛ cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na walasa kunnafonidi yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la n'an ko ma ko hak maa dɔw kɔni taara olu la kunungo ka jɔnjɔn d'u ma u ka baara ɲuman na jamana kɔnɔna na Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko UNTM n'u tun kɛlen don ka baarabila kɔni boloda février kalo yɛrɛ la e ko o baarabila in u y'a bɔ a ma. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni jumadalihula kalo tile 23 ye hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la ni ko kan bɛ ka Bamakɔkaw kamana gan wagati laban na o de ye marifa yɛrɛ bɛ ka ci maaw la wa muru yɛrɛ bɛ ka turu maaw la o cogo kelen na Bamakɔ ni wagati laban na maa b'i yɛrɛ ɲininka ka fɔ tigi yɛrɛ bɛ jamana na kunungo sigiyɔrɔninkaw fɛ yen nɔ n'i ye sigiyɔrɔnin ta k'a lajɛ k'i don min yɛrɛ bɛ hippodrome yɛrɛ kɔfɛ kamalen kofɔlen dɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Adama Sako san 35 bɔɲɔgɔnko ale yɛrɛ kɔni b'a ka baarakɛyɔrɔ la waati min na maa fila kɔni nana ka na muru kɔni kɛ ka a sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ an bɛ don min komi bi kamalen kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan walasa wulikajɔ yɛrɛ ka bila sen kan ani yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na n'i ye nin murula sɔgɔli yɛrɛ ta k'a lajɛ nin kɔni bɛna fara waleyaw kan min ni o yɛrɛ kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen fɛnɛ na an ka imam Abdul Aziz Yata Bari nin kamalen kofɔlen min fɛnɛ filɛ a cɛsirilen don diinɛ yɛrɛ baara la bari n'i ye sikɔrɔni yɛrɛ ta k'a lajɛ misiri dɔ kɔni bɛ yen a bɛ diinɛ lase kɛ yen nɔ n'an b'a fɔ maa min ma ko wajulikɛla kɛnɛ ka bi sɔgɔmada in na tele ɲɛtaa ye wulikajɔ min kɛ an yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka taa kibaruyaw ɲini ka na an ye seereya minnu sɔrɔ an k'a jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni fɛn kɛn bɛ ka malidenw kamana gan an bɛ don min komi bi e ko o tɛ lakanabaliya ye anw ka jamana kɔnɔna na dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen Abdul Aziz Yata Bari n'i y'a sɔrɔ maa dɔ kɔni bɔra ale kɔfɛ ka muru bari ale la dɔgɔkun kelen o kɔfɛ diinɛ laselikɛla karamɔgɔ dɔ bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ sikɔrɔni ni yirila baarakɛla don an b'a fɔ min ma ko menuisier Adama Sako san 35 bɔɲɔgɔnko kunungo maa dɔw fɛnɛ taara ale sɔrɔ a ka cakɛyɔrɔ la ka muru kɔni turu ale kamalen kofɔlen na waleya min kelen filɛ ni Adama Sako la walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na tele ɲɛtaa ye wulikajɔ kɛ ka se a balima ni a somɔgɔw ma u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye. Komi kafe feerela dɔ de b'an kɛrɛfɛ kunna sini sufɛ petini nana kafe san ale fɛ a y'a sɔrɔ petini kafe feerela ka telefɔni bɛ kuran na a filɛ k'o ka telefɔni de bɔ kuran na ka taa ni o ye bon ale m'a dɔn fɔ a ye feere k'a ma tumana min na a tagara donc kɔfɛ sisan ale tilala sisan a bɛna ka n'a ka telefɔni lajɛ a y'a sɔrɔ a ka telefɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ dun ma na ni ale tɛ donc cɛ ye minɛn bila o la sisan ka tɛmɛ ka taga a nɔfɛ k'a k'a ka telefɔni d'a ma parce que ale ye telefɔni don ka kɔ ale nali ye mɔgɔ si ma don so kɔnɔ ni ale tɛ i y'a ye donc u ye kuma kɛ ɲɔgɔn na sufɛ a ma sɔn ka telefɔni bɔ ka di a ko telefɔni t'a bolo bon f'u sira ten nɔ ala y'a kɛ dugu jɛra an nana bon komi anw tɔ fila bɛɛ fana ka kɔrɔ ni ale ye donc a y'an wele komi an bɛɛ bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye yen nɔ an bɛɛ bɛ sigiyɔrɔ kelen na a y'an wele ka kɔrɔfɔ da an tulo kan k'a ka telefɔni ko cɛnin y'a ka telefɔni bɔ surɔ an ko o tɛ baasi ye i bɛ cɛnin wele ka na n'a ye n'a nana an bɛ kuma ni a ye pour que a ka telefɔni labɔ ka di ala y'a kɛ u tɛmɛntɔ la sisan nɔ u y'a wele ka na ko a ka na telefɔni ko kuma na sisan nɔ donc an nana sigi ne yɛrɛ ye kuma caman f'a ye o perisike sigida la nin baara sugu ninnu tɛ sigida kɛyɔrɔ ye surtout e yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu dɔn surtout e yɛrɛ bɛna sa dumuni san mɔgɔ min fɛ ka dun normalement n'o ka fɛn tununa e de kan ka kɛ o ɲinibaga ye ka n'a las'a ma e man kan ka kɛ o tabaga ye a ko telefɔni t'ale bolo ne kɔni ye ko bɛɛ k'a la n ko ni telefɔni b'i bolo a ka telefɔni bɔ ka d'a ma telefɔni tɛ kulonkɛ fɛn ye parce que a ka fɛn minnu b'a kɔnɔ n'u tiɲɛna u perdra e tɛna se ka foyi ɲini a na k'a las'a ma donc a ka telefɔni bɔ ka d'a ma ko telefɔni t'ale bolo ne ko a ma n ko baasi t'a la ni telefɔni t'i bolo o y'o bannen anw y'i wele o de kama telefɔnitigi de b'a lajɛ sisan a bɛna a ka telefɔni ko bila dabolo min kan
bon sago ko ama ona ko an ka nin ko to tan nɔ ko ale ni min ka telefɔni tara n'o ye Yusufu Jakite donc ani sago ka fara zɔnkɛ yɛrɛ kan u mɔgɔ 3 donna sago ladon a ka mɔbili kɔnɔ ka taa n'u ye Gomi sira in fɛ n'o ye kɔfɛla nin donc u tagara yen nɔ u taara bagabaga yen nɔ a ye telefɔni bɔ ka di o peut être ko n'i y'a ye ale ko telefɔni t'a bolo komi ko nana kɛ jama ye ale maloyara ka telefɔni bɔ ka di ŋo ni maloyara ka telefɔni bɔ ka di e tun kan ka nin di depuis yen nɔ a ma se an ka déplacer ka se fɔ nin yɔrɔ bɛɛ la yan nɔ depuis surɔ yɛrɛ e tun kan ka telefɔni bɔ ka di n'i y'a ka fɛn ta a dun b'i bolo i tun b'a bɔ ka d'a ma a bɛ fara ɲɔgɔn na ale m'o kɛ donc Sakɔ y'a bagabaga min kɛ a ye telefɔni bɔ a y'a di Sakɔ ma u nana ni telefɔni u nana telefɔni yira an bɛɛ la ko telefɔni yera a bolo telefɔnitigi ko la ko bon o t'a bannen ale ka telefɔni 3,000 tun b'a pochette jukɔrɔ denmisɛnnin y'a yira ko ale kɔni ye telefɔni ta mais a ma wari ta wari tun t'a kɔnɔ mais telefɔnitigi ko wari tun b'a kɔnɔ ale ye insisté o kan kosɛbɛ ko wari tun b'a kɔnɔ bon komi olu de b'a ɲɛdɔn ni ɲɔgɔn cɛ ale de ye telefɔnitigi ye nin de y'a ta bon ne yɛrɛ ko la n ko jo tɛ e fɛ nin na hali ni cɛ ko miliyari b'a ka telefɔni kɔnɔ e de magara telefɔni na n'i ma maga a la a tɛna fɔ k'i ye fɛn ta a la donc o kɛra ten nɔ an k'o ma na n ko bon a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ cɛnin ka wari ɲini a bɛ n'a d'a ma u ko k'olu ma wari ta donc o la u taara ka t'o munumunu u nana ni 3,000 ye u nana 3,000 di kafe feerela ma donc ko mɔgɔw la ko kɔrɔ ko in ma ban e sigi olu ye telefɔni de ta olu ma wari ta donc olu ka wari tɛ se ka to ten nɔ quoi donc ko n'u y'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ u b'a lajɔ y'a ye u y'o manamanakanw fɔ ka taa bon kunun sɔgɔma 9h wagati la an bɛ baara la yen nɔ sɔɔni u mɔgɔ 2 nana komi ne ni Sakɔ cɛ magasin 2 de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bitigitigi dɔ bɛ yen ka fara kafe feerela nin yɛrɛ kan sabanan ye ale yɛrɛ ka baarakɛda ye ne bɛ kunyanfan na ne bɛ baarakɛla yen nɔ bon ne kɔni ɲɛ bɛ bandenikɛkanw ni fɛn na sa bon ne yɛrɛ bolo n ko u ni kafe feerela de bɛ ɲɔgɔn na ja u nana u y'u ɲɛsin ale ma o y'a sɔrɔ ale sigilen don a ka da la y'a ye bon ale y'u dala minɛ sisan nɔ k'u nana ni kuranɛ ye k'u k'u bolo da kuranɛ kan k'u ka kale kuranɛ na bon Sakɔ de y'u gɛn o la sa ko n'u ma ɲɛ ni manana ko u ka bɔ ale ka ga yɛrɛ kɔrɔ pepewu u ka taa ka bɔ ale yɛrɛ ka yɔrɔ yɛrɛ la pepewu y'a ye n'u bɛ min fɔ u ka t'o fɔ sirada la u ka bɔ ale ka yɔrɔ la pepewu a ma taga o la Sakɔ de wulila o la k'a ɲɔni sisan nɔ ko n'a ma taa a bɛ bere ta k'a da kun quoi y'a ye o ye bere ta ka bere kɔrɔ ta a kama yɛrɛ ja ala bɛnnen don ni muru ye y'a ye donc o ye bere kɔrɔ ta a fɛ min kɛ a filɛ k'i ser'o kan ni muru ye quoi donc a ye muru daɲɛ 2 kɛ kan na ka 1 k'a kɔ la bon ala y'a kɛ kɔlata in de juguyara kosɛbɛ ni kanata ninnu ye quoi ale bolila k'a ye muru kɛ k'a sɔgɔ donc anw bolila ka na petini bolila baarakɛla tɔw y'o minɛ Sakɔ minɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an kɔni tugura ale nɔfɛ a taara ka taa don du dɔ kɔnɔ kɔda kɛrɛfɛla la yen nɔ bon jama kɔni nana jama ye da waga y'a ye an ye a labɔ ka na ni a ye bon dɔw y'a yira ko an k'a faga ko k'a fɛ bon dɔw ko la ko non ko ka polisiw wele u ka na n'a ye mɔgɔ kɔni ye 2 ci a la yanni polisiw ka na y'a ye bon polisiw nana u y'a minɛ ka taga ni a ye bon a minɛni ka taga ni a ye ko min ye muru turu Sakɔ la nin ko ka minɛ telefɔni ni wari dɔ tun b'a kun ko o binna bon kafe feerela e y'o ta y'a ye kafe feerela y'o tali min kɛ bon polisiw ka nali min kɛra ale ma o minɛn ninnu yira bon o yɛrɛ tila ka kɛ problème wɛrɛ ye ale fana dala tugun parce que polisiw y'ale minɛ k'a datugu yen nɔ o peut être ko min nana telefɔni suɲɛ o ni ale ka kan nin k'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na quoi u bɛɛ ye son ye fila min nana nin min ye telefɔni suɲɛ ani a terikɛ in yɛrɛ de ye sɔgɔli kɛ mɔgɔ 2 de nana min terikɛ min dara a kan ka na o de ye sɔgɔli kɛ n'o tɛ min yɛrɛ ye telefɔni ta o ma sɔgɔli kɛ min kɔni ye sɔgɔli kɛ an y'ale minɛ après kɔfɛ polisiw seginna ka na min ye suyɛni kɛ ka na ale minɛ ka taa ni ale ye quoi 2 bɛ minɛ na ala kɔni ka kɛ la ko nin tɛmɛna ni tɛmɛcogoya la an ni ɲɔgɔn cɛ a barata ni tun ye anw ka jamana ta k'a lajɛ farafinna tilebi jamanaw la anw de tun bɛ an disi gosi k'a fɔ basigi kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ nka ka taa ye suko ani dugusɛjɛ cɛ ni marifa kɔni ma ci dɔ la muru kɔni bɛ turu dɔ la mun dun bɛ ka nin lakanabaliya ninnu ɲɔɲa anw ka jamana kɔnɔna na lakanabaliya min ni maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a dangun kɔnɔna na ne yɛrɛ baara ɲɔgɔn na parce que ne bɛna baaramisɛnninw k'u fɛ i y'a faamu ne kɔni nana bɛn ko in na an jɛra ka fɛɛrɛ kɛ ka kamalen minɛ k'a di u ma vraiment u bɛ ka ko min kɛ bi vraiment u kɛlen bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ bi dɛ an si lafiyalen tɛ walahi sikɔrɔni an degunnen an bɛ degun yɛrɛ i bɛ degun min yɛrɛ dɔn an b'o kɔnɔ hali an ka carré kɔnɔ bi u bɛ joint de min sira fɛ
i tɛ se ka kuma fɔ n'i y'a fɔra dɔrɔn n'a fɔra u b'i sɔgɔ muru la sikɔrɔni place yɛrɛ a tɛ sɔn foyi ma i tɛmɛtɔ i b'u ye u b'a fɔ sugu bɛɛ min ye i tɛ se ka kuma ni kumana hali kɛrɛfɛmɔgɔ n'i ma kunnaja u b'a sɔgɔ n'a fɔra k'an bɛ tile baara kɛ ka lakana manamana ko kana ta o ma nɔgɔn dɛ. Kamalen min ni muru kɔni turula ale la n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Adama Sakɔ muso 2 de b'a bolo den 3 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa don min ni a cɛ sirilen don diinɛ yɛrɛ baara la a ka sigida la n'o ye Sikɔrɔni ye misiri dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ diinɛ yɛrɛ laseli kɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko wajulikɛla don bari a bɛ diinɛ lase Sikɔrɔni misiri yɛrɛ dɔ la wa maa don fɛnɛ min cɛ sirilen don a ka menuisier yɛrɛ baara la Adama Sakɔ ka musokɔrɔba a fɛnɛ y'i fɛla fɔ. Kibaruya ne sɔrɔ sugu la o bolila ka na ne wele ne bolila ka taa nɔfɛ dɔgɔtɔrɔso la ko n bɛ don k'a lajɛ o ma sɔn ko ne bɛ kasira ko ne tɛ don ne dɔgɔnin ye ne lasama ka na ne sigi yan ne kɔni tilenna magariku bɛɛ la Sakɔ de ne bolo ni sen bɛɛ ye Sakɔ de y'an ka ko bɛɛ ye muso 2 de n'a denbaya b'a bolo a bɛ ko bɛɛ la o kɔni nin ko in kɔni kɛra ne bolo kamanagan ye dɛ n'u m'a lajɛ faama m'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ Musa tile tɛmɛna an ma kɛ tan dɛ Mali la bɛɛ banna ka bɔ Mali la hali tɛ se ka fɔ i bɛ bɔ Mali la bilen Mali tiɲɛna dɛ ka Mali kɛ bɔda bɛɛ bɛ Mali la sisan nin vagabond bɛ don ka na tiɲɛli kɛ Mali kɔnɔ an mɔgɔkɔrɔbaninw an ko an y'an tan denninw kɔlɔ an ye sɛgɛn min kɛ Ala k'aw kɔ sara d'an ma an k'u tɔnɔ dun hɛrɛ la n'u nana muru baro la ka ne yɛrɛ bila mɔɲɔko la tan dun denmisɛnnin 3 b'a bolo muso 2 b'a kun ne bɛ nin kɛ cogo di. Nin waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye Sikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ Adama jɛɲɔgɔn kɔni wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. N bɛ se k'a fɔ depuis ne bɛ parantiya la ale yɛrɛ bɛ parantiya la an jɛra depuis o wagati fo ka se bi ma an m'a dɔn ni foyi ye Ala ko in kɔ an m'a dɔn ni foyi ye fo cɛsiri a ka baara hukumu kɔnɔna la vraiment n'a fɔra tɔɔrɔ de bɛ ta ka ɲɛsin o ma tan faamaw k'a lajɛ u k'a lajɛ hali surɔ ne donna yan nɔ n bɛ don tuma min n ye marifa cikan de mɛn ani sanfɛla in cɛ ko cɛ ɲuman tɛ faamaw ka jɔ o jɔyɔrɔ la donc ne kɔni bɛ min kɛ o ye weleweleda de ka ɲɛsin faamaw ma u ka jɔ o jɔyɔrɔ la mɔgɔlankolon minnu bɛ mɔgɔw senkɔrɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ni mun bɛ se ka dilan cogo min u ka fɛɛrɛ kɛ u ka dilan ni mun tɛ se ka dilan yɛrɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bɔ mɔgɔw senkɔrɔ mɔgɔw k'u ka adamadenya ɲuman kɛ sinon mɔgɔw sɛgɛnna dɛ n'a fɔra mɔgɔ ɲɛnamaw de bɛ ka jogi mɔgɔlankolon fɛ kuma bɛɛ mɔgɔ minnu jɔyɔrɔ foyi t'u la jamana kɔnɔ vraiment a tɛ faamu. N'a fɔra baarakɛbaliw de bɛ yaala ka baarakɛlaw faga manamana ko la foyi tɛ bɔl'o la jamana kɔnɔ yɔrɔ kɔni o ye tɔɲɔn de ye ka ɲɛsin baarakɛlaw ma u kɔni k'a lajɛ vraiment u ka misiri ɲɛnama ta nin ko ninnu kama ka se ka nin ko ninnu sama ka bɔ an da la vraiment an tɔɔrɔlen yɛrɛ de koyi n'a fɔra tɔɔrɔ min tɛ baarakɛbaliw kan o tɔɔrɔ de talen don k'o da baarakɛlaw kan ne bɛ bɔ kuma na yan nɔ. An b'aw hakili lajigi k'a fɔ waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye Sikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ kununko muru kɔni turula Adama Sakɔ kan na siɲɛ 2 ka tila ka 1 turu a galakada yɛrɛ la wa an bɛ don min komi bi dɔgɔtɔrɔ kɔni bɛ ka cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa Adama yɛrɛ ni bɛ se ka kisi ni k'a ni tanga o nɔ ka dugawu ɲini silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ walasa Adama yɛrɛ a ni bɛ se ka kisi ni k'a ni tanga Ala ta kɔfɛ. Halisa lakanabaliya min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra an ka finitigilakaw fɛ an bɛ maa minnu wele ko polisiw kunna sini ka na bila kununko yɛrɛ la a kɛra sababu ye u kɔni tɛgɛ dara marifa caman kan ka taa se marifa dilanyɔrɔ yɛrɛ dɔw tun bɛ anw ka jamana kɔnɔna na u tɛgɛ dara olu maa dɔw kan ka taa se an bɛ dɔrɔgu feerela minnu wele ko juin feerelaw u tɛgɛ kɔni dara nin maa kofɔlen dɔw kan min kɛra anw ka jamana kɔnɔna na nin kɛra kangarida kɔfɛ minisiri min sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ma n'ale yɛrɛ général de division Salifo Traoré ale ka kangarida kɔni kɔfɛ wulikajɔ bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ wulikajɔ minnu kɛra an ka finitigilakaw fɛ ni tile 2 laban ninnu na an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. Fali banbali min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni a laban bɛ ka kɛ muruturuna yɛrɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na minisiri min sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ko ma n'ale yɛrɛ général de division Salifo Traoré ale kɔni ka kangari gɛlɛn dalen kɔfɛ finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye polisilakaw ye lakana bondaso 15nan min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan ka taa se lakana bondaso 4nan ma olu kɔni ye wulikajɔ dɔw bila sen kan u kɔni jukɔrɔma don na ni polisi dɔw ye n'an b'a f'olu ma ko
ko GIPN ninnu lakanaba kofɔlen ninnu kɔni ye wulikajɔw boloda kunungo yɛrɛ min bɛnna janvier kalo yɛrɛ tile 29 ma san 2029 nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati u ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye u ka se k'u tɛgɛ da marafa daburujan minnu kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko kanɔ o mugan bɔɲɔgɔnko donso marafa n'an ko ma ko fusil de chasse 6 bɔɲɔgɔnko u tɛgɛ dar'o de kan marifa surumani min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko pistolet automatique ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko PA o 11 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɔni dara o kan kisɛ yɛrɛ bɛ kɛ foroko min kɔnɔ walasa ka se ka marifa ninnu charge n'a ye an b'a fɔ min ma ko chargeur o 24 bɔɲɔgɔnko ka taa se minɛmisɛn caman wɛrɛ ma minnu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a to maramafɛn yɛrɛ bɛ se ka dilan maa 7 tɛgɛ kɔni dara olu kan ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra lakana bondaso 15nan maaw yɛrɛ fɛ o cogo kelen na lakana bondaso 4nan ale fana ye wulikajɔ dɔw bila sen kan maramafɛn min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko pistolet automatique n'o kɔni ye marifa surumani ye i bɛ min yɛrɛ bila dufa la olu fana tɛgɛ dara 22 bɔɲɔgɔnko de kan ka tila ka maa dɔw fana minɛ an b'a hakili lajigin ka fɔ finitigilakaw ka nin wulikajɔ daminɛna janvier kalo yɛrɛ tile 28 ka na bila kunungo la janvier kalo tile 29 a kɛra sababu ye polisi min kɔni bɔra ko o cari walasa u yɛrɛ bɛ se ka nin baara kofɔlen yɛrɛ kɛ a bɛ taa se polisi cɛ 552 bɔɲɔgɔnko de ma minnu yɛrɛ carina bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na walasa u ka se ka nin baara ninnu bila sen kan jaabi minnu kɔni sɔrɔla a ko la ni maa bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔla maa 84 tɛgɛ kɔni dara olu kan moto 62 tɛgɛ dara olu de fɛnɛ kan marifa surumani min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko PA o 61 tɛgɛ dara o fɛnɛ kan marifa jan min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko fusil de chasse o 33 ka taa se maramafɛn caman wɛrɛ ma minnu kɔni minɛna Torokɔrɔbugu Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan kin caman bɛ yen nɔ tɛgɛ kɔni dara ni maramafɛn cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan an b'aw ladɔnniya ka fɔ nin wulikajɔ min kɛlen filɛ polisilakaw fɛ u kɔni y'a jira ka fɔ kasara foyi ma bɔ baara ninnu kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra basigi ani lafiya yɛrɛ kɔnɔna na tuma min na nin wulikajɔ ninnu fɛnɛ bɛ ka kɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na Katikaw fɛ yen nɔ lakana bondaso 2nan min bɛ yen nɔ an b'a fɔ min ma ko 2e arrondissement nin kalo yɛrɛ tile 27 olu kɔni tɛgɛ dara maa 4 wɛrɛ fɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ ka baara kɔni bɛɛ lajɛlen ka juru da maaw ɲɛ an b'a fɔ minnu ma ko braqueur moto 10 bɔɲɔgɔnko de kɔni yera u bolo ka taa se maramafɛn yɛrɛ dɔw fɛnɛ ma nin wulikajɔ minnu bilalen filɛ sen kan anw ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ maa minnu wele ko polisiw nin ka kɛ baara daminɛ nin kana kɛ baara jɔlen cogo si la anw ka jamana kɔnɔna na cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na walasa kunnafonidi yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na n'an b'a fɔ o ma ko haute autorité de communication nin ye cakɛ bondaso ye min sigilen don walasa télévision so minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se radio sow ma u yɛrɛ ka baaraw bɛ se k'a lakɔlɔsi cogo min na wa olu de bɛ yamaruya sɛbɛn di walasa kumakɛyɔrɔ ani jabarani so minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se k'u ka sɛbɛnfura sɔrɔ u ka baaraw hukumu kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔni ye lajali fɛn ta k'a d'u ma an bɛ se k'a fɔ jɔnjɔn don min ni ye faso yɛrɛ baara kɛ min bɛ ta k'a d'i ma nin cakɛ bondaso in n'an ko a ma ko haki a baarakɛla maa 5 olu kɔni lajara jamana yɛrɛ fɛ teleɲɛta tun b'a a kɛnɛ kan Mayimuna Kulubali ani a ka jatala Muniri Jire u ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Aki barada sigili san 3 tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara yɛrɛ ɲɛ kɔsɔn Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye a laɲini ka jɔnjɔn ta k'a di a barada maa 5 bɔɲɔgɔnko ma maa 2 bɛ yen nɔ a bɛ fɔ jɔnjɔn min ma ko chevalier de l'ordre national o taara k'a di olu ma maa 3 wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ a bɛ fɔ mun ma ko médaille du mérite national olu fɛnɛ ye o sɔrɔ Aki yɛrɛ ɲɛmaaba tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma ta ka ɲɛfɔliw kɛ aw b'a dɔn a san 3 ye nin ye nin cakɛda in sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔbaw fɛ k'a fɔ an ka kunnafoni di an ka kɔlɔsi an ka dɛmɛ an ka bilasira yaasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min yaasa a bɛ baara min bɛ ka kɛ kunnafoni di yɛrɛ sira ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka sabati o bɛ se ka yiriwa cogo min a san 3 ye nin ye baara min kɛra n'an kumana a bɛ se ka kɛ komi an bɛna an yɛrɛ fo ou bien an bɛna an yɛrɛ dansa o tɛ mais baara min kɛra bɛɛ b'a dɔn ka fɔ sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn tiɲɛ de don mais baara min kɛra bɛɛ y'a ye ka fɔ san 3 in kɔnɔ an ye baara min kɛ a baara jamana ɲɛmɔgɔbaw u y'a dɔn ka an fo n'a ye fɔlɔ o foli kɔfɛ ka jɔnjɔn ta k'a di salon o dira ne ma ɲinan k'a di cakɛda in baarakɛ mɔgɔ 5 ma mɔgɔ 2 chevalier de l'ordre national dir'u ma mɔgɔ 3
ka mérite national d'olu n'i y'a ye san 3 in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ min ye jɔnjɔn dibaga bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye grand maître des ordres nationaux o ka jɔnjɔn ta k'a di cakɛda ma cakɛda min sigira a san 3 in nin ye o b'a sɔrɔ baara min kɛra o de ko ladɔnna baara min kɛra o de diyar'u ye an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a ɲin'a fɛ hali bi a ka hakili to cakɛda in na an b'a f'a ye fana ni jɔnjɔn min dira baarakɛla 5 in ma a tɛ komi tɔw man kan n'a ye mais ko bɛ n'a wagati don ko bɛ n'a taabolo de don a dira minnu ma olu bɛ dɔ fara u ka baara kɛcogo kan u bɛ ka min kɛ u bɛ dɔ fara a kan minnu ma sɔrɔ a t'olu fana fari faga o fana bɛ baara kɛ cogo min n'u ma dɔ fara a kan u tɛ dɔ bɔ a la ni Ala sɔnna an bɛ Ala deli san wɛrɛ an ka sigi nin kɛnɛ kelen in kan ɲinan mɔgɔ jɔnjɔn dira mɔgɔ 5 ma san wɛrɛ a ka di mɔgɔ 6 ma ou bien a ka di mɔgɔ 10 yɛrɛ ma o bɛ se ka o b'an wasa o bɛ diya n ye o b'an nimisi wasa. Aki ɲɛmaaba ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an minnu ni olu ye ni jɔnjɔn in sɔrɔ u ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nka ko nin kɔni tɛ a bannen ye ko olu bɛna dɔ fara u ka cɛsiriw fanga kan u tilala ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u baarakɛɲɔgɔn tɔw ma. Min bɛ ne fɛ k'a fɔ fɔlɔ o de ye k'a fɔ sugandili min kɛlen filɛ anw ye nin tɛ jala bɛ anw disi la nka an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ta don ka sabu kɛ n'i y'a jateminɛ anw ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ in na a ma kɛ kunfɛko ye an cɛkɛɲɔgɔnw de dara n na ka an ta k'an sugandi k'a fɔ ko an ka na nin baara in kɛ k'an kan ka se k'a kɛ an nana an y'o baara de kɛ ni o baara kɛli senfɛ ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ o baara in kɛra ka ɲɛ fo ka an sugandi ka na jala di anw ma ne hakili la k'a fɔ o tɛ ne ta ye o ye ne baarakɛɲɔgɔnw ta de ye wa an bɛ nin di olu bɛɛ lajɛlen de ma olu de ta don filanan ye fɛn min ye o ye mɔgɔ ka nin ɲɔgɔn jala sɔrɔ baara kɔnɔna na wele de don wele belebele parce que i b'a sɔrɔ k'i ye baara dɔ kɛ nka o baara min ni o lakodɔnna ye o man kan k'i bolo dandugu ye dɛ kɔrɔ de k'a fɔ dɔ de ka fara cɛsiri kan ka dɔ fara baarakɛta kan ka dɔ fara girimajɔ kan ka dɔ fara hakilisigi kan ka dɔ fara baara jaabi ɲuman sɔrɔli kan. Au fait bi ne bɛ président waleɲuman dɔn ka sababu kɛ a ye jala min ta k'a di anw ma bi jala in cɛsiri jala de don o daminɛ de don ça veut pas dire que an ka fisa ni personnel tɔw ye mais bɛɛ n'a ka tour de don donc bi ye an ka tour ye o kɔrɔ ye k'an ka dɔ fara an ka cɛsiri de kan hali bi donc vraiment minnu ma jala sɔrɔ n b'a ɲini u fɛ u fana ka dɔ fara u ka cɛsiri kan hali bi ça veut pas dire que u m'u cɛsiri dɛ u y'u cɛsiri mais bɛɛ n'a garijɛgɛ don o kuma Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Nin kɛnɛba in kɔnɔna na kun cɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kɔnɔna la maa 5 minnu ni olu de kɛra nin jɔnjɔn in tabaga ye olu y'a laɲini k'a fɔ hali bi olu bɛna cɛsiri de fanga bonya yaasa Aki yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ don o don ka taa fɛ. Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko Union nationale des travailleurs du Mali bakurubaya la n'an ko a ma ko UNTM wagati tɛmɛnenw na a tun tayinen don u ni jamana yɛrɛ faamaw ni ɲɔgɔn cɛ nka eko jisuma yɛrɛ tɛ ka kɛ k'u fura la bari sigikafɔ min kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kunungo u y'a yira k'a fɔ olu tun kɛlen don ka baarabila boloda baarabila min ni o yɛrɛ tun kan ka daminɛ février kalo min yɛrɛ n'o bɛna jɔ o kɔnɔna na nka sigikafɔ kɔni kɔfɛ bɛn kɛra kow la u y'a yira k'a fɔ u ka baarabila min n'u tun y'a boloda k'a fɔ a bɔra a ma ka sababu kɛ laɲini minnu n'olu tun y'o kɛ laɲini ninnu wasaw sɔrɔla u la walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kisa la cogo min na Mayimuna Kulubali ale ɲinini mun kɛ an ka jɛ ko siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Faso ka baarada jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye INTM ye olu tun kɛlen bɛ ka baarabila ba boloda baarabila minnu ni o kuntagala tun bɛ tɛ i jɔ tile 5 bɔɲɔgɔn ko la o baarabila u tun b'a fɛ k'a daminɛ février kalo tile 11 ka taa a kuncɛ février kalo tile 15 la a yɛrɛla k'a fɔ ko o baarabila min ni u tun b'a fɛ k'o kɛ ko u kɔni ye o bɔ a ma pewu sabu bɛnkan min ni o tun bɛ u ni jamana ɲɛmaaw cɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko u bɛnna kan kelen kan UNTM maaw ni o ye faso yɛrɛ ka baarada jɛkulu ye a yɛrɛla k'a fɔ ko laɲini 12 bɔɲɔgɔn ko u tun ye o de
kɛ ko ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma a laɲini 12 la a ye tile damadɔ kɛ a la ɲɔgɔn samasamaw bɔra a kɔnɔna la nga a yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ 11 na u bɛnn'o kan nga a 12nan o kɔni u ma bɛn o kan ten kosɛbɛ nga o n'a ta bɛɛ a kɔni kɛra nimisi wasako ye sabu UNT maaw kɔni ye u ka grève wuli ka bɔ yen u ma se ka bɛnkan jɔnjɔn sɔrɔ min na o de bɛ tali kɛ u b'a fɔ min ma ko accord de 2014 ni o kɔnɔna la maa minnu ni olu kan ka taa sɛgɛlafiɲɛbɔw la olu ka baaraw bɛ a kɔnɔna la fo minnu bɛ yen nɔ ni olu fɛnɛ bɛ fɛ ka taa ka sɔrɔ a waatiw ma se ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o kɔnɔna la nka ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni nana laban min na UNT maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu ye nimisi wasa sɔrɔ kosɛbɛ maaw fɛnɛ nisɔndiyara k'a fɔ ko u kɔni ka nin baarabila kuma min ni u tun ye a fɔ ko a nɔ kɔni yera jamana ɲɛmaw fɛ farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ selege naani tɔnba o ni ka lasigiden bɛ Sahara Occidental la février kalo natɔ in na ale ni maaw bɛna ɲɔgɔn ye maa minnu u 4 minnu ni mankan bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ale ni olu maaw kan ka ɲɔgɔn ye marsi kalo natɔ in na u kelen bɛ ka ɲɔgɔn lajɛrɛba boloda ɲɔgɔn lajɛrɛ min ni a bɛ fɔ o ma ko table ronde yaasa ka se ka ɲɔgɔn ye ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ o kumaɲɔgɔnya ninnu bɛna kɛ o y'a sɔrɔ décembre kalo tɛmɛlen in na u kɔni tun ye ɲɔgɔn ye ba kɛ o ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko nimisi wasa kuma caman sɔrɔla o kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ lakana yɛrɛ sabatili kumaw kan olu bɛɛ yera o kɔnɔna la tarata don Sud-Afrique lasigiden min bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Jerry Matjila ka fara nasaraw ka lasigiden François Delattre kan olu kɔni tun bɛ ka kuma kɛ nin kan min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko dugu minnu ni olu tun ye ɲɔgɔn ye Maroc b'o la Polisaria Algérie fo ka taa a se Mauritanie ma u ko u ye ɲɔgɔn ye ba min kɛ ko ɲɔgɔn ye kuma in kɔni kɛra nimisi wasako ye ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen ninnu ma n'i ye nin dugu ninnu ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ wagati ninnu na bɛnbaliya mankan ka ca nin dugu kofɔlen ninnu kɔnɔ o de kosɔn u ye a laɲini k'a fɔ ko u bɛna ɲɔgɔn ye ba boloda tuguni nin dugu kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn min ye dugu ninnu ye a mankanw bɛ se ka da cogoya min na o de kɔnɔna la o ni ka lasigiden a kelen bɛ ka baara kura wɛrɛ minnu boloda a bɛ ka kuma olu ma fɛn bɛ tali kɛ Afrique du Sud kaw kɔni olu kɔni bɛ ka référendum ni o ye bɛnkan dɔw ye bɛnkan minnu ni olu dɔw bɛ tali kɛ yaasa dugu min bɛ yen nɔ ko o bɛnkan dɔw bɛ tali kɛ u camancɛ bɛnw na olu kɔni min ye Afrique du Sud kaw ye olu kɔni bɛ ka o bɛnkan ninnu jukɔrɔma don kosɛbɛ na u b'a fɔ ma ko référendum ani dugu min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma ko Front Polisario olu maaw bɛ se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na ni y'o dugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ olu ni Afrique du Sud kaw kɔni bɛ bɛn ko caman kan ni u bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Faransiikaw a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka Marokokaw de jukɔrɔma don ni Marokokaw fɛnɛ bannen bɛ u ka référendum taabolo ma ani fɛn bɛ tali kɛ Sahara Occidental yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnyaw la Marokokaw kɔni tɛ ka sɔn olu ma cogoyasi la Mozambique jamana ka tɛgɛ kɔni dara walejugukɛla maa 3 bɔɲɔgɔnko kan min ni Mozambiquew kɔni bɛ ka kuma fɔ u ka jamana kan nin wagati laban na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mozambique yɛrɛ jamana ye min ni a bɛ farafinna yɛrɛ woroduguyan fan fɛ. Wulikajɔw kɔni tun kɛra u ka finitigilakaw fɛ wagati tɛmɛnenw na walasa bamaci jɛkulu minnu kɔni bɛ u ka jamana yɛrɛ kɛɲɛkan fan fɛ tɛgɛ kɔni bɛ se ka da u ka cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mozambique jamana waleya min kɔni tun tɛ u ka jamana kan wagati tɛmɛnenw na nka e ko o waleya ninnu tɛ k'i cogo yen nɔ ka sababu kɛ jatigɛwale kɛba dɔw kɔni talen don i cogo Mozambique yɛrɛ jamana kan an bɛ maa minnu wele ko terroriste o maa 3 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɔni dara olu kan muso kelen yɛrɛ bɛ o jɛkulu cɛ la a kɛra Mozambique yɛrɛ yɔrɔ min na u b'o de wele ko Cabo Delgado nin ye duguba ye min yɛrɛ bɛ Mozambique kɛɲɛkan fan fɛ a yirala k'a fɔ nin maa 3 kɔni bɛɛ lajɛlen Uganda jamana kɔnɔdenw de wa u yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya de tɔgɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dugu kofɔlen min filɛ nin n'an k'o ma ko Cabo Delgado nin ye Mozambique fan min ye silamɛ de kɔni ka ca nin fanfɛyɔrɔ la nin jatigɛwale kɛba ninnu ka waleya kɔni bɛ se silamɛw yɛrɛ ma minnu kɔni bɛ sɔrɔ nin dugu kofɔlen na wa a kɛra sababu ye ka maa caman kɔni k'o bɔnɛ u ni na wa dɔw yɛrɛ y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Mozambique nin dugu kofɔlen na nin maa 3 min minɛnen filɛ nin u nana n'u ye Mozambique yɛrɛ duguba min bɛ yen nɔ n'u yɛrɛ y'u ka duguba filanan ye n'a bɛ f'o ma ko Nampula ɲininkali kɔni busamisɛnw gannen u la maa kelen kɔni sɔrɔla la min yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ a ko ale kɔni sebabu mun kɔni bɛ Uganda jamana kan ale yɛrɛ ye u maa ɲɛma dɔ ye nka kɔni y'a yira ka kumaw kɔnɔna na ka fɔ wulikajɔ minnu kɔni bɛ ka kɛ Cabo Delgado ni maaw kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na ale kɔni nɔ t'o ye nka n'i ye olu kɔni nana Mozambique jamana kan a yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la olu tun nan bɛ de walasa u ka ɲɛmɔgɔba min yɛrɛ bɛ kaso la Mozambique jamana yɛrɛ kan ka se ka na fɛɛrɛ bila sen kan o yɛrɛ bɛ se ka lakila cogo min na u ko o boloda an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mozambique finitigilakaw olu kɔni ye cɛsiri boloda kabiri octobre kalo yɛrɛ tɛmɛnen ka na bila an bɛ don minɛ ko bi maa 100 ni maa 89 tɛgɛ kɔni dara olu kan wa ka t'u jɔ
kiiritigɛlaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. Wa n'i ye a maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ u kɔni bɛ bɔ jamana mun kan o de ye Tanzanie jamana, Congo, Somali ka taa se farafinna worodugu jamanaba min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Afrique du Sud. Nin maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ bɔ nin jamana kofɔlen de kan. Djibouti kunnafoniw na jikan kasara ye baton 2 sɔrɔ minnu ni olu kɔni tun bɛ ka u kunda Yemen jamana kan ni tungarakɛ dɔw ye ni maa 28 bɔɲɔgɔnko bɔnɛla u ni na. Ɲininiw daminɛra kabi tarata wulada fɛ ni maa 5 yera fɔlɔ minnu bɔnɛla u ni na. O kɔfɛ ɲani dugusɛ bɛ jɛ ka taa se arabadenw ma u ye maa 23 sɔrɔ ka fara o maa tɔ ninnu kan. Ninnu kɛra kunnafoni ye AFP maaw ye minnu da maaw kulo kan. Ni ye nin kasara in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ kɔgɔji yɛrɛ bɛ to ka wulili min kɛ kuma ni kuma n'u b'a fɔ ma ko mer agité. O kɛlen nin kɔni kasara in ye miniti 30 bɔɲɔgɔn ko o de kɛra sena ni o y'a sɔrɔ ni maa ninnu kɔni tun bɛ ka u kunda Djibouti kɔrɔfɛla kan u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Gondoria. Kasara in kɛlen kɔfɛ maa 2 sɔrɔla kɛrɛfɛ minnu ni kisira o maa dɔ ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ. A y'a yira k'a fɔ ko ale tun bɛ bato min kɔnɔna la ko o kun mɔgɔ bɛ taa se maa 100 ani maa 30 bɔɲɔgɔn ko ma. Nka ko min kɔni bɛ tali kɛ bato tɔ kelen na k'ale tɛ se ka o mɔgɔ hakɛya kelen fɔ. Tungarakɛ ninnu kɔni a yirala k'a fɔ k'u tun bɛ k'u kunda Yemen jamana min kan n'i y'o ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu na ko yen yɔrɔ kɔni mankanw cayara yen nɔ. Yemen yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko ani Somali ka surun Ethiopie fo ka taa a se Djibouti fan dɔw ma. Jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko wagati laban ninnu na n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko tungarakɛ caman de bɛ i kunda Yemen jamana kan minnu ni u bɛ sira ɲini ka u kunda arabudugu kan. Farafina dolanci ɲɛnabɔ soba ni an ko ma ko Confédération Africaine de Football ale ɲɛmɔgɔba Ahmad kunungo ale kɔni ye tagamakɛ ka taa kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka taa kuma ɲɔgɔn yɛrɛ tɛmɛ ani kɔnɔwari yɛrɛ masakɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafina dolanci kɔɲɔ ɲɛnabɔ soba n'an ko ma ko Confédération Africaine de Football wagati tɛmɛnenw na olu kɔni tun ye yamaruya dɔw ta k'a yira k'a fɔ kɔnɔwarikaw tun kan ka dolanciba min yɛrɛ labɛn n'o yɛrɛ farafina dolanciba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko Coupe d'Afrique des Nations san 2021 Ahmad ni a jɛɲɔgɔn tɔw kɔni tun ye yamaruya dɔ ta k'a fɔ o ka minɛ kɔnɔwarikaw la k'o di Cameroun jamana ma. A kuma kɔni tun cayara kɔnɔwarikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ bari kɔnɔwari masakɛ Alassane Dramane Ouattara ka taa se kɔnɔwari yɛrɛ dolanci kɔɲɔ ɲɛnabɔ so n'an ko ma ko Fédération Ivoirienne de Football olu maaw kɔni tun y'a yira k'a fɔ u bɛna farafina dolanci kɔɲɔ soba in wele bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan walasa dolanciba min tun bɛna ta kɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ san 2021 a minɛni min kɛra olu la sariya yɛrɛ ka labato walasa a na se ka di kɔnɔwarikaw ma cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya kɔni donna ko la bari san 2019 min ni an filɛ la dolanciba tun kan ka kɛ farafinna n'an ko ma ko Coupe d'Afrique des Nations a tun kan ka di Cameroun jamana de ma nka Camerounkaw yɛrɛ ma se ka labɛn sabati ka bɛn ni baara in ye cogo si la o de y'a to u labanna k'a ta ka di Egypte jamana ma n'an ko ma ko Misira jamana. San 2021 min ta tun kan ka di kɔnɔwarikaw ma o minɛna kɔnɔwarikaw la k'o di Camerounkaw ma walasa u yɛrɛ na se ka labɛn sabati ka bɛn ni san 2021 san 2021 ta minɛna kɔnɔwarikaw la k'o di Camerounkaw ma walasa k'o nɔrɔ bila san 2023 a yirala k'a fɔ farafina dolanciba a bɛna ta kɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ. Kunungo bɛn kɔni kɛra kow la kafu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'an b'a fɔ ma Ahmad ale ni kɔnɔwari yɛrɛ masakɛ u kɔni bɛnnen ko la a yirala k'a fɔ kɔnɔwarikaw kɔni k'u labɛn san 2023 dolanciba in kɔni bɛna ta kɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ. An b'aw hakili lajigin k'a fɔ kɔnɔwarikaw kɔni tun ye sɛbɛnfura yɛrɛ dɔ la don tasi yɛrɛ fanfɛyɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko Tribunal Arbitral du Sport o ye jɛkulu ye min sigilen don walasa kiiri kɔni da mana to i la balontan yɛrɛ ta sira fɛ i bɛ se ka taa a ɲɛnabɔ yen cogo min na. Kɔnɔwarikaw kɔni laban bɛna u ka sɛbɛnfura fosi ka bɔ o la ka i ɲɛsin labɛn ma labɛn min kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin dolanci labɛnni ma min bɛna kɛ u yɛrɛ ka jamana ka san 2023 fɛn minnu mana bɔ farafinna dolanci ɲɛnabɔso ka kɔɲɛw la donna natalaw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛta lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Mozambique jamana kan Nampu la ka taa se a faaba yɛrɛ ma n'o ye Maputo ye an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na Ala ka sini dɔn kibaru kɛnɛ yira na.